بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شريف لا تفيلا جبوا أمو بلا جنين فون إسلامي كفولي نوي على كيشينا كهيننا كباركا أمي الله تعالى دبي على كوكا أني أو بلا جنين نبو أو بسم الله كوكرا وكجم كام دي حكم كنا لا نوي دين باروي دين بارو من تكفو ما يجمعنا يكون تكوني من نقولي كسي أنكر موما أنيكا كرمو بسم الله ولا ساكا بارو كني ويه دين كنا فنونا أنغني واتي نونا أنت مي كي جمعنا kay konnala ansera wala kase anga doni kala duba munumbe kay konnala anya soro temserumbe u dewmeno kleme ka munum bla o ka sewka munu ye kalanke nu fana be ka baraka ni uye u ka makoro soro siramika o ka baraka no anyo do soro ambolo ko anga molmatu no e fatmatu fawra baro niko baro kay konnala du doneno dine ani kalan tasrafe Ankaramo El Haj Omar Baro ni ale groupement des leaders spirituels musulmans du Mali nyama baye kay o demuso dedo ayaka kalawon damne are fafe kay du honnala aklara ka tama bereta kata Senegal kawfeno kuliya dawa ka bolo faram meno atra kata ka kalawon dowla sino foka licence soro asigina kana jamana kono asigine no kay abe dine barola abe lakala nuna abe wajuru keno sigi amula ka ale de segere uladena anale binaje ka baro ke dine baro hukum konnala ngayana nga baro damne amanga molmatu ama bismillah ka fa molmatu assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh molmatu fatmatu fawra baro ambe ifo ki wali mano ka duo ki ka duo nyini fe am bismillah li nin keneka ke ka wati do di ama wala sam sega baro ke nyonfe dine kuna funu na jumna anga nyin ngali folo ere mabe wajuru keno biski ere be wajuru keno si wajuru be radio la avec télé ula wajuru kebe ke misil ko nawla avec keno bela jilenga wajuru ere nama fo ko hakili wala zikru afo tugo ka chan nafatu meme ala hada madere ka hada madiyana alhamdulillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن والهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hankilo ngo tangani na lafe kan kisi ga bo setane dangat mi mantoroma ambi kuma udamne Allah subhanahu wa ta'ala to barka mai jiyane mala bolen tigi halla harane makeren keren tigi ko fe ambi kisi ni saliga chide una so here manka Muhammadul Mustafa anaka so dinga sanuma anaka sabon wani mo tugro go nyuma kelela fugata se jodon kenema ko fe ambi fuli blas la mebela ka fo ala ka kishina ka hine bela jelen ka inshallah ya Aba Zahra ye nyingali mke kafoko akili jigi me islame na fa mu'mini na fa Allah subhanahu wa ta'ala alayhi rabo fanya ka Quran sanu may ko nala fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ako ko hakila jinge ikaro nga fa hakila jigi obe mu'minu na fa ko sobe ulamba yi hakila jigi de pikira ula sallallahu alaihi wa sallam ala yare de odamne ay kira doci ka dowere nati abi hakila jinge ka klara dafa abi hakila jinge ka klara dafa ina fa yanga kira sallallahu alaihi wa sallam aliko kira laban chugayamna alena na hakila jinga tola anika klaka adafa kada amma ula insha Allah amina hakila jinga na alikira sallallahu alaihi wa sallam alika dimba ya doka la dilikawnye anaka kuma kawin hakila jigi boluma islame diu an islame musu ani bela jelima mo ko islame ni mai mu'minin mai insha Allah alika kuma kawna na Allah taala kanche ina fayere kuma kunjeni mi hakili jigi na faka bongo sobe hala male te ko don hakili jigi ma hala male te koro ama ima ko bala wati bela jilena mo amba fe bi ka waju kan do di ama do ni kala ka waju kauna waju kan min nam se ka da an ko ka kan ko nai na ba na fa jin wati bela jilena alhamdulillah me ala tano hakila jigi boloma ani mo la blasra li boloma amba don ka fo ata roshum bilibili ba o ikira ka dimba ya yere parce que alhamdulillah ulu ye kira ulu bora kira la abulu la yere de ulu bora la ulu ba doni no le min fani o ban place ko sra ko sobe wala kira moden ke do be no Jaafar Sadiq alayhi salam ala ka kishibaka o be hakila jigi kuma do fani ka fo ale aka nyana maya glani fennani ni o fennani na la sona amina do ala ka
dondon fa bela a folo la abena foko alimtu anna amali la ya'malu ghairi fajtahattu Allahu akbar akuni adon ka fo ne ka bara ma were take ne nola o kama ne njiroja ni yoro mi foko sobe anga jila ja anga jine barala ni yoro la abazara min denga do muso kan doni ka fo islam muso ye ni betani israeli akacha ala fe ka fo anga jija anga jine barawla anga don ka fo mo shitina anga baraka nyere na nyere ba kunte mo tina seliki nola mo tina sunki nola mo tina mo shika fuike funa soro iyere ya bara iyere la ay doni mi ba ni ka do ko wolola iyere de be second ke folo ka bara duri ke folo ka soro ka ni doniya isoro ngabi ansla muso kelono ka nga dine bara bla konfe ka fo ko tankambulo alors ale ko mo ko ale ado mo wati bara mo wati na ale ka bara ke ko di kama ale ajiroja la anga jila ja anga dine bara wala anga don ka fo amanga bara de ke amba na faso anga na so an kelono ka nga tan perdi be ansla muso ka bla fenwera wala ka di ko kunko ka di ko tonsigo ni ko ado mayra anga ta kala wala be anga ta kala wala sigi tante mo alors que Allah subhanahu wa ta'ala ne reba fanya Quran ko nala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ka fo kuma jinna ni adama do dan fuy kama funa gara kan ne alabatu ko koro adama den kan yi jija ika bara mi iblala la folo no ibatu barai iki jija ore la folo ka do nga fo mo shite na ubatu ke enno la ka baraji soro ye fi yere iki jija ula kosobe iko baroke ya bislam muso ka tan tiane no ambolo kosobe a sababu yanga tonsi uye sababu yanga digu ko konyo uye ayanga digu yanga kunko munu nankile no ku danyera ku ka ke dunia anyera bolo ko mi uye mawdu were ya bi avec ka do anga jinela kujugo islam muso mona wuli e karamo we molmo to ne fe ga kalangere me wala itani tine bolo ni ba fo mutanyera jumele est ce que ametan lo parce que Allah subhanahu wa ta'ala yanda katami da ma we batu intani folo ibe batu intani ta folo ni mo wera na anima ni mo so na anima na ngata tonsigero asre sile mi ka salta pika ibi ka sala ibi ka naflola ali be na fima na ngata tonsigero ayre na mo le ka fendo fio abisra awafo ko ni memina nteno blaga tugone ko kataka ne ka tonsigela ni na ngata tonsigero ay tantini bolo chena ne ka batu ere ni ere wal manine tara ni toina ne be sigini erla barsa ne ka batu tambe tenenga ne kila ode tan ferale ma bo me na fura na nga dina kalanke na nga kalanke mi ma na fa nga batula molmo tu tanta mbolo koy ame fe ga batu ame fe ga bare ke kalanke me tanta mbolo alors que bara ode be mo na fa ode imam Jafar Sadiq ali ma hakila jiwola ale ko ale ga nyana ma ira ya glani fen folo munyi urda ya don ka fo adama denga bara mo weretina ka no la na yere ba kunte o ko mali a jiroja yafa wala aflana bena mufo ako alimtu anna Allah muttali'un alayya fastahiyaitu ni mi adama ni nga joro glan ko sabe dina kondala ni ya don ka fo Allah subhanahu wa ta'ala yengele mbi kuna imolo yara ko ni ya don ka fo Allah subhanahu wa ta'ala yengele mi nga jantule mina kama ni molo yara Allahu akbar ya abazara ni yorala ni adama de ni dula jeni muso o ferela jeni asibo wi o siga fembeke me mumine bo jena ina yorola yi hakili jigina Allah subhanahu wa ta'ala nyabeni la ni watina ni be kan minke ala nyabeni la est ce que nete molo yawa ni molo ya min jena yatu ni ne bina galondo tige mi ga fo a tinya la karsa ta kala mani mi ga galone tige ay nga ala kon klobeni la wa nyabeni mi ga galomi tige wala ni bina molo ya galon tige la ni molo yara ni fenfena abi bali ni bela jelena demseni ni be ga droku tatmam kisu nyabala ko ala nyabela ala yengele mbi kuna wa ba de be ga minke ni watina est ce que ite molo ya ka to o mukelo no kanga bijinya la banchia ambi demseno akilo no kanga nyana ma ya ko sobe yayi bo adama de kuni ya ble kuna drotuma be ala nyabela a yengele mbi kuna korosile mbila jandole mbila ka ba ibali ko chamana kake kale ya depale ya donc afa Allah subhanahu wa ta'ala yengele mba kuna ajantule mba alila ale ya korosi amolo ya ni me adama linga nyana mayajo depuis demseni ala ya donc afa la yengele mbi ajantule mbila yi ka fembela jele mberebe ay ni tarabe sunyalike ina ni fa kana fulola i jole me yena fulenyi iko ibe na sunya me mirila ni be na ni na fulenta me
Allah subhanahu wa ta'ala ɲabini la ne fa ɲate na yɔrɔ in na dɛ maa si ɲate ne la wa ne bɛ se k'a suɲɛ nkalon bɛ da mɔgɔ wɛrɛ la mais e miirila de ala de ɲabini la ala de fana bɛ na ne juger dɔrɔn i y'a to yen ala in kama i maloyara a ko o b'i ka ɲɛnamaya dilan a ko depuis ale y'a dɔn ala jantolen b'a la ala jɛngelen b'ale kunna ale maloyara ka baara jugu kɛ o bɛ adamaden ka ɲɛnamaya dilan o y'a ka kumakan filanan a ka kumakan sabanan a bɛna mun de f'an ye a ko alimtu anna rizqi la ya'kuluhu ghayri fatma annantu Allahu akbar a ko ne y'a dɔn k'a fɔ ko maa si tɛna ne harizɛgɛ dun ni n yɛrɛ tɛ ala ye min da n ye ala ye harizɛgɛ mun da ne ye ne bɛ n'o de sɔrɔ n tɛna maa wɛrɛ harizɛgɛ sɔrɔ k'o la ko ne ye hakili sigi n ye n bɛrɛ bɛn nin diɲɛ laban in nafolo ko mun kelen don k'an hakili wuli n'a delen don k'an ka diinɛ tiɲɛ an bolo kosɛbɛ nin ɲɛnamaya in kɔnɔna la an ye bɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka nafolo in sɔrɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ i b'i harizɛgɛ dɔrɔn de sɔrɔ a ma fɔ i ka kɛ fugari ka da so kɔnɔ ka sunɔgɔ ten i yɛrɛ ma walima denmisɛnnin n ye n ka diplôme sɔrɔ a ye nin baara in sɔrɔ n tɛ nin kɛ ayi i kana kɛ fugari ye baara kɛ i harizɛgɛ ɲini nka a dɔn k'a fɔ i tɛ tɛmɛ i harizɛgɛ in de kan ala ye min da i ye i ye diɲɛ latigɛ fɛn o fɛn sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la ala ye min da i ye i b'o dɔrɔn de sɔrɔ i bɛ dan o de la i tɛ tɛmɛ o kan ko depuis ale y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ bɛ da i harizɛgɛ de la ale y'a hakili sigi a tɛ nafolo riba dun a tɛ giringiri riba kɔ a tɛ giringiri fɛn kɔ fɛn mun n'a t'a bolo k'a b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ f'a k'a sɔrɔ haramu sira kan fɛn wɛrɛ sira kan ayi ni misaliya bi silamɛmuso ya Aba Zahra u kelen don ka fɛn dɔw nati nafolo sɔrɔ siraw kan f'a bɛ ka don u ka haramu kɔnɔna la o ye mun ye a tɔnw caman bɛ an kɔni fɛ ka yan u b'a tɔgɔ da ko tɛgɛrɛni nka nafolo in ɲini cogo b'a dɔ b'a kɔnɔ nka an bɛ fɛ k'a ɲini a ka se ka faamu a ka dabila silamɛmusow fɛ parce que an y'an to tɔnsigiw de la an ka wari dalajɛw de kɔnɔ an nana nin tɔn in don a kɔnɔna la an y'a kɛ nafolo an b'a dalajɛ k'a kɛ kɛsu kɔnɔ an baden dɔ mago bɛ juru la ale bɛna juru in ta a b'a sara a bɛ intérêt d'a kan a bɛna bila kɛsu kɔnɔ n'a nana o intérêt da o intérêt in fana n'a kan k'a sara hakɛya mun na n'o waati tɛmɛn'a kan dɔ bɛ fara intérêt kan kira ye bali kɛ min na sallallahu alaihi wa sallam u bɛna bila kɛsu kɔnɔna la tuguni o cogoya kelen na ni nin tidon sera u k'a ma ko ayi ko n'a tira ko intérêt in bɛna di e yɛrɛ de ma tuguni k'e b'a dun ne ko silamɛmuso n ko n'a dabɔra ɲɔgɔn dɛmɛ kama ne taara nafolo de ɲini n y'aw ka nafolo ta n taara n yɛrɛ dɛmɛ n'a ye sanni ne ka na lasegin kɛsu kɔnɔ ka tila ka segin ne ma ne b'a to n bolo dɔrɔn n bɛ baara k'a la n y'aw ka 1000 min ta n bɛ n'o d'aw ma n'a y'a sɔrɔ a dabɔra ɲɔgɔn dɛmɛ de kama mais a sɔrɔla ko ayi intérêt min yɛrɛ bɛ d'i ma n'i bɛ min d'a kan i bɛ min d'a kan fɔlɔ o de y'i ta ye mais n'i sanctionnera n'a kan ka sara le 5 e m'a sara le 6 nana sara i ye 2000 wɛrɛ mun d'a kan o 2000 in kɔni bɛ ci tɔnden bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ an ko haram nana an ko ayi kira ye bali kɛ min yɛrɛ la silamɛ kan k'i kɔrɔso la k'a fɔ juru yɛrɛ t'a fɔra i ka intérêt da kan k'a sara a fɔra ko yɛrɛ de man ɲi hali n'a seginna e ma a fɔra ye ko suɲɛli man ɲi i taar'i fa ka nafolo suɲɛ a ka kɛsu kɔnɔ i tilala ka na buwa sɔrɔ sigilen salon kɔnɔ hɔn buwa wari la i y'a ka wari de suɲɛ i nana ka wari kelen de d'a ma mais e ye baara mun kɛ n'o ye suɲɛli est ce que o yɛrɛ ka ɲi fɔlɔ o yɛrɛ ye fɛn ye o de la ne bɛ tuma bɛɛ ne bɛ sinsin ne yɛrɛ musolakaw an yɛrɛbakun de kan an k'an jija an ka diinɛ kɔlɔsi an kana sɔn foyi kana min b'an ka diinɛ tiɲɛ an bolo k'an ka diinɛ lanɔgɔ k'an bɔ an ka silamɛya kan alors que an dakun ye o de n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an k'a kɛ diinɛ kɔnɔ an ka kɛ silamɛya ka hakɛ kɔnɔ i n'a fɔ Alahu subahanahu wa taala yɛrɛ b'a fɔ an ye kuranɛ aya kɔnɔna la cogo min ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kafa voilà parce que adamaden i bɛ fɛn o fɛn kɛ don ni silamɛya ka bon n'a ye e sera ka fɛn fɛn k'i ka ɲɛnamaya la i ka lamɔ o i ka den o a bɛɛ de kɛ ni diinɛ kɔnɔna ye i bɛ nafolo sɔrɔ a jeli lo a b'i nafa mɔgɔ ye ne dɔrɔmɛ 2 de sɔrɔ ni barika b'a la n'a b'i nafa a b'i nafa i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la i harizɛgɛ y'o de Alahu subahanahu wa taala y'o de da i ye o ka fisa i ka don ni haramu siraw ye i bɛ don ni ɲinini wɛrɛw ye minnu bɛna problème s'i ma i ka diinɛ kɔnɔ k'i ka ɲɛnamaya lanɔgɔ i ma kɛ n'i ka diinɛ ye i ma kɛ ni diinɛ nafolo ye o nafolo min bɛ hali n'a kɛra miliyari de a t'i nafa n'i ye miliyari sɔrɔ miliyari 10 kunko b'i kan miliyari ye mun y'a ye i ye 10 sɔrɔ 100 kunko b'i kan i bɛ 100 kunko in caman ɲɛnabɔ ni 10 in ye a tɔ bɛ to i bolo ala k'a faamuyali ko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma yarabi a ka kumakan 4 na a ko alimtu anna akhira amri almautu fasta'addatu ko ne y'a dɔn k'a fɔ n ka ɲɛnamaya laban o ye saya ye o kama n y'a labɛn
Allahu akbar. Naam. Ni ne anw jɛbi. Kosɛbɛ. Anw bɛ ka mun kɛ? Anw de bɛ ka labɛn kɛ ko avenir. An ye fɛn min tɔgɔ da ko avenir. Anw bɛ ka labɛn k'o la. A y'an denw depuis fitinin ma an bɛ mun fɔ? Ayi n b'a dɔn nin kalan in de la. Barisa nafa bɛ nin kalan in de la. A bɛ na kɛ président ye nin kalan in de la. A bɛ na kɛ ministre ye nin kalan in de la. A bɛ na kɛ fɛn bɛɛ ye nin kalan in de la. O kama ne b'a labɛn ni o cogoya de k'a bila. An bɛ k'a fɔ de ma ko avenir. Ale ko anw ma k'ale y'a lɔ a ka ɲɛnamaya laban ye saya de. Ale y'o labɛn, a ye saya de labɛn. Mais an bɛ ka mun labɛn? An bɛ ka fɛn de labɛn. An yɛrɛ hakili tɛ hali saya la tuguni. An hakili bɛɛ bɛ diɲɛlatigɛ in de la. Mais ni nana ye k'a fɔ ko ja an bɛ ka min miiri avenir ye, ja o tɛ avenir yɛrɛ ye tuguni. Misaliyala ne bɛna den labɛn depuis ne fitinin ne fa ko ne ka avenir. A nana ne don kalan na. Ne tilala kalan na. Kalan de kun ye ne ka avenir ye. Mais ne tilala kalan na Ayisa ko ne ka avenir. Ko i ka furu kɛ, i ka muso furu, i ka denw sɔrɔ, ou bien i ka furu cɛ ma, i ka denw sɔrɔ. Avenir. Denw nana Ayisa ko avenir. Ko i ka avenir dilan, i ka ɲɛnamaya, i tɛ zibaw jɔ fɛ. Ala nana hasɛgɛw dayɛlɛ o bɛɛ kɛra. Mais Ayisa ko avenir. Ko i denw ka avenir dilan. O den kelen ninnu fana ka avenir dilan tɔ ne bɛ n t'o la, ne si kɔrɔbayara, si taara, saya bɛ na ne sɔrɔ. Olu bɛ ne ta ka taa ne da kaburu la. Avenir ye juma ye sisan? Ne y'a dɔn jaga avenir ye fɛn duuru ye. An kan ka min labɛn Imam Jafar Sadiq ka kuma bɛ min f'an ye, o ye saya de, an kan ka min labɛn. I ye bato minnu kɛ, i ye ala bato minnu kɛ, i ye sarakaba minnu bɔ, i ye nafilaba minnu jɔ. Sunkalo min yɛrɛ bɛ yan nin wagati in na min bɛ n'an kun dalen b'a kan, o yɛrɛ i ye bato minnu k'a kɔnɔ, i ye nafila minnu k'a kɔnɔ, i bɛna minnu sɔrɔ i ɲɛ, olu bɛɛ labɛnnen n'o ɲɛsigi kama. I y'a ye, ne b'a fɔ ko ninnu de ye ɲɛsigi ye parce que i sadon ne y'a ye président sadon walima ɲɛmɔgɔ walima i kɛra fɛn fɛn ye, hali n'i kɛra dɔnnikɛla ba i kɛra fɛn fɛn ye, a mana faatu don min na a ye ɲuman min kɛ, a kun ye dɔnni mun jɛnsɛn, a kun ye min kɛ a ka ɲɛnamaya la n'o ye ɲuman ye. Ni jamana ɲɛmɔgɔ de don, a ye tilennenya mun k'a ka jamana kɔnɔ, a ye hɛrɛ mun nati a ka jamana kɔnɔ, a ye fantanw jigi tuguli min kɛ. Ni dɔnnibaga de don, a ye mɔgɔw la durusili mun kɛ Kuran na, a ye Ala ka diinɛ mun la dɔnniya mɔgɔw la. Ne b'a ye ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ k'a tigi ma bi avenir ye. A sadon ni nin de fɔra mɔgɔw bɛ kontan. Allahu akbar. Depuis dinɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ e k'a jateminɛ misaliya la, ni i nana sɔrɔ sugu la ale i y'i ɲasa la, i ko karisa kun ye cɛ farin ye, a ye musobaw furu, a ye kobaw kɛ, ani mɔgɔ kun tɛ taa ko la n'a m'i da la. dɔrɔn i b'a ye somɔgɔw n'u m'i kipa i kulo kɔrɔ kɔni u bɛ sɔn ka jigin i kɔrɔ. Mais n'i nan'i jɔ e karisa kun ye senjɛtugula ye, karisa tun bɛ hinɛ fantanw na, a bɛ fantanw jigi tugu, a ye fɛn caman k'a ka ɲɛnamaya la min bɛ adamadenya dilan. Wallahi hali ni nkalon don i bɛ taa sɔrɔ somɔgɔw b'i gɛrɛ yɛrɛ de i ka kumakan in fɔ bɛɛ ka se ka kumakan in mɛn na. O kɔrɔ jaga ale kun kan ka min dilan de ko waati o de kun ye avenir ye. Ja an bɛ ka min fɔ ko avenir o tɛ avenir ye, o de ye tiɲɛni ye. Ja o ye avenir de a bɛ ban, an karamɔgɔ b'a fɔ ten ko avenir o bɛ ban. I y'a ye o de la ale min bɛ ban. I y'a ye o de Ala subahanahu wa taala b'a fɔ an ye kuranɛ aya kɔnɔ ten kullu nafsin za'iqatul maut, ko nin kun bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ. N'an y'o dɔn dɔrɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ, an kan ka dɔn k'a fɔ ko ja saya in an kan k'o de labɛn, an kan k'o de dilan k'a dɔn k'a fɔ o de y'an ka avenir ye. An ka ɲɛnamaya a b'a dilan an bolo yan diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ, lahara fana inshallah i bɛ tila k'a baraji sɔrɔ. Ani i ye den ɲuman minnu labɛn k'o kɛ kuranɛ kalandenw ye, n'i sara yɔrɔ min na n'i y'a mɛn taa kuranɛ kalan n'a wele na kuranɛ kalan kɔnɔ, i den mun bɛ se a bɛ salle tapis fɛnɛ a b'a sigi a bɛ kuranɛ kalan kɛ a bɛ dugawu lase ma. Olu de ye avenir ye. Mais an kana avenir miiri diɲɛ nafolo ye, an kana miiri diɲɛ étage ye. Olu y'a la hɛrɛ dɔɔninw ye, ni Ala y'a d'i ma a ka di, n'i y'a ɲini n'i y'a sɔrɔ a ka di. Nka k'a fɔ k'o de ye avenir ye, ne b'a fɔ Imam Jafar Sadiq ka nin kumakan in a bɛ mɔgɔw la so ka taga k'a fɔ ko o tɛ avenir ye, ja saya de ye avenir ye min kan ka dilan adamaden kan k'i labɛn ka fɛn min m'a kɔnɔ. O y'a ka kumakan naani ye. Alhamdulillah. An kɛlen ka nin faamu hakilila ni nin walanda naani hakilina naani ba min fɔra ni miiri kɛra nin na ka i sigi ka nin walanda n'i ko k'i bɛ nin kelen o kelen ta nin bɛɛ y'a dama walanda nin min bɛ se ka développer waati jan kɔnɔna la a waati n'a cogoya kama an y'a kɔrɔ k'a kɛ naani ye. Lamɛnnikɛlaw fɛ an filɛbagaw n'an lamɛnnikɛlaw yɛrɛ hakilitigi ye bɛɛ lajɛlen bɛ taa développer i ka développer nin cogo la. Ni an bɛ waati minnu na alabato waatiw de don, waati bɛɛ ye alabato waati ye ka d'a kan hadamaden yɛrɛ danna bato de kama. N'a fɔra k'e ka wasiya dɔ di ladilikan dɔ di kɛrɛnkɛrɛnnenya an balakaw ma komi e ka kuma fanba bɛ ɲɛsin olu de ma wa se k'u ɲɛsin alabatow ma i bɛ mun de sɔrɔ k'a f'u ye?
wallahi tuma beni ba fam balango ka fo am de muso ni muso nyana wa fo bumana nga hira jugumna duwenya ni muso nyana duwenya ni muso nyana jamana binya mais on nyana dron apena jeleni kla parce que on de be fu kata de mayawla on de be na demsenu lamo ko be bon on de bol demsenu mi nga bangi ba muso mambo ate ka bangi ba ka chemambo anga jila ja anga dinala anga don ka fo anga dina de anda ku anga jila ja ami baro barake iton sigi bara fenfe ami fenfenke anga jila jawla mais kuma kunchala imam ali ka kuma kan nani de ako fen nani be asoro le me fen nani konala bo fo nyeni balma bela jele fola la abi kanto ko limania soroli ko Allah subhanahu wa ta'ala batu le bol ika ala la batu ko bore bol parce que adam de limania sorofio fika ala la batu aflana ako ko wa barakatul ilm fi ta'zimi al ustaz ko doni fana barka ko be soro karamo bunyande bol me fonne ni demsenu fana yi kuma lamana wala sa demsenu ambela jelen kan jija ami doni minina anga karamo bunya kono abato barka be do anga doni konala o kuma kan sabana abi kan to tuguni ko bange baka fla fana ka dian soroli o be di batu ke chogo ni mani ka bange baka fla ka batu la batu li soro ka siga bange baka fla fana ka dian soro ko be nyana maya no ka ibolo o be nyana maya diare di araba dima nyana maya dia soroli o be soro odila anga njija bange baka la batu la ni mbadem dem seno fa o kuma la ani aljana soroli o be bara ni mon kemide la ina fa nya fo chogo amna kuma la bala alhamdulillah ina fasro ni wajulu kan na kosobe be mafika da kuna sura na wati corona da kuna sura da kuna labana wani ka duwa kanye alhamdulillah da kuma labana ame ka ko ni ya lame baga bela jene fe nan karamo ka ambange baga fu keren ni ala ni kenen ka chama na musuma keren ni ala dula gari mi malik baro tenyina ko koro yuji jawlula karana kosobe ulu fana yuji ja an na karana kosobe an dem sunu na karana keren ni ala ka foli bla tele shérif la la ya bazara ke yere fu kosobe ibe dine la sile mununa we mina ni tele na wallahi amado go jena dogo ani bangila we mina balma en kono ani dine en kono ayelendo ya rabbi ala ka ke baraji ka tele ntigi yere fu tele shérif la shérif ya soro min kama no ye asayir sharif usman madan haidara ka haidara ani che an dem senuni keren ni ala ani che amusulan kawai wallahi musuka finu kunta ndongo sira digirela nale kumana manoko Allah subhanahu wa ta'ala yo shere jiebe yo shere ay sutura fini mundo anslame musula ka jerani abuna nama ani cheka haidara ya rabbi ala ka nyemeni to ala haisa ala ka medina nye ka dinen blasira ka karamo bela jelenfu a chemana musumani kenen ka inshallah ka fo ya rabbi ala ka wati wera ila na islam den bela jeli wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin hada made kan ayere hakli jigi ka yere waju wati bela jelena ala hakli de hada made ma wala sa hakli be ayere waju ni hada made sigi ka hay yiri suna je a hakli be a waju yiri suna ni hada made sigi ga bajila je abi waju lan so bajila ala fen da hada made kerefe a bela je na ya lagena ni lageni tanga na lageni hakli lageli abi waju kan so ala kona ya wuri fanya ko sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq annana kabako jira anga kabako jira uyere bakuna ani femu nukene ku lamini wala sa ukado ko yeci ko jume ala ko ciende do hakli dira hada mal mai kan miri de woni kuma kan ni an karama muso bora ka fanye ni kele ni yata ka sege ka wolu maka bonyona ina ka ko wajulu kan chama ne be akonnala an ga to ka wajulu lame an to ka qur'ane kala an to ka takala yarola an to ka to an kele na madola kan miri ala ka kabako la wala sa amma go be mina ala kula am so ko soro juya mina jamu kan yara sigi kunye odi wati bela jelen ka mo hakli jingi amo hakli ka ko ani an mo no tut mi on fe no Fatoumata Fawra Baro an karamo El Hadj Omar Baro kay groupement des leaders spirituels musulmans di Mali nyama ba o dem solo kay are ya ka kalonke afafe kay ka ko ngata Senegal jamana ka licence sura no bi asilin sigina kana kay are siro bene kay ma be dine baro la kay ambe afo ka anga duba fen be kay mu ne don kala duba yana shirifu du fen be kay amba bela jelen fu tola ka duo ke iye ka duo yini ife ka senga wera fana fu ka woli mano aw ante
ti sɛgɛn an ti ɲina waati si la aw kanubagaw foli la ka da kan n'i y'a mɛn diinɛ baro aw de don aw minnu sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma waati bɛɛ lajɛlen na ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ fɔ ko waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.